An bɛ sibiri la, janvier kalo tile 18 san 2025. Foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la, aw minnu bɛ k'an lajɛ, aw bisimila dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ ka sanga ni kununko juma janvier kalo tile 16, an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura dɔw kɔni san, minnu yɛrɛ kɔni ye dernière génération kɔni, ni o kɔni bɛ tali kɛ char la fo ka taa se blindé olu caman kɔni ma. Ka sanga ni conseil des ministres tɛmɛnen, an ka jamana ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation a kɔni décision kura dɔ ta min bɛ tali kɛ Jalakɔrɔji ani Safo, o conseil communaux kɔni cilila ka d'a kan yirala ka fɔ u ti ka baara kɔni kɛ ka ɲa. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Angola kaw fɛ yen nɔ. Ka sanga ni janvier kalo tile 16 tɛmɛnen, Angola jamana ɲɛmaa João Lourenço, ale kɔni bisimilala Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron kɔni fɛ. A ka sennabɔli min kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bolo ni ɲɔgɔnma sinsin Angola jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa États-Unis ka olu kɔni fɛ yen nɔ. Amérique jamana ɲɛmaaw kɔni ye a kunnafoniya di ka sanga ni tarata don nata ye, ni o bɛna bɛn janvier kalo tile 21 ma, k'u bɛna wulikajɔba kɔni kɛ tunkaranke fɛn fɛn kɔni bɛ Amérique jamana kɔnɔna la k'i ka papiyew dafalen kɔni tɛ, k'u bɛna u bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ka taa u bila kokuba naani ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ to Amérique kunnafoniya olu kɔnɔna la, u kɔni ye a kunnafoniya di ka minɛ sini kari la, janvier kalo tile 19, réseau social TikTok kɔni tɛna marché tuguni Amérique jamana o kɔnɔna la. Décision min kɔni taara Amérique jamana Cour suprême kɔni fɛ kabini avril kalo san 2024 wagati olu kɔni na, min na u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a laɲini kɛ k'u ka décision in kɔni appliquer bila kɔfɛ la, nka Cour suprême ma sɔn o laɲini kɔni ma. O la, k'a daminɛ sini kari kɔnɔna na, TikTok kɔni tɛna marché tuguni Amérique jamana kɔnɔna la. An bɛ taa Pakistan ka olu kɔni fɛ. Pakistan jamana minisiri ɲɛmaa kɔrɔ, ni o ye Imran Khan ye, a yirala k'a fɔ mandat de dépôt kura kɔni dara a kan, k'a sɔrɔ ale bɛ kaso la kabini san 2023 wagati olu kɔni na. Nka a yirala k'a fɔ a nɔ yera yuruguyurugu wɛrɛ kɔni na, min yɛrɛ la a condamné la, a bɛna san 14 kɛ kaso la kura ye. Kunnafoni kuncɛ la, aw minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ fɛ k'aw ka sow kɔni ka olu lasaniya k'a fiyɛ walasa ka se ka sosow ɲɛ bɛrɛ sɔrɔ an tɛrɛ, fo ka taga se ɲinanw kɔni ma, k'olu bɛɛ lajɛlen si latunu ka bɔ aw ka so olu kɔnɔna la, fo ka taa se dukɛnɛmɔrɔw ma, cuisine kɔnɔnaw, cuivre, fo ka taa se caniveau olu bɛɛ lajɛlen kɔni entretien ma, aw bɛ se ka wele bila Seyroc service kɔni ma. Olu ka baara kɔni ni entretien ninnu olu kɛli ye. N'i y'aw mago b'u ka service la, a bɛ se k'u wele u ka nɛgɛjuru sira la 74 10 25 97, 74 10 25 97. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la. An b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na. Ala ka dɔgɔkun furancɛ tɛmɛ ko ɲuman di an ma.